na i bara dɔ a kɛ ni badenya le ma kuma badenya bɔ. Fama ala yɛrɛ duguren tɔgɔ le ko balimaya. Ne ko an na jɛmɛ fɔla don. Aa Mali ni Laginɛ badema le di. Ala bɔ. Ka daminɛ kunuma kana bila bila. Wo badenya ma tiɲɛ a ma kɛ da dɔ fɔli de a kɛlen sɔrɔmɛ la baara le di hali ni balimaya. Dogono fama i ni balimaya. Bagayo bagayo. Ne fɔra ko manden ɲana alu bara dafa. Aa manden tontigi laban kɛra numunu di. Manden ɲara fɔlɔ kɛra numunu di. Sunkuru ma numu sunkuru bɔ kamalen ma numu kamalen bɔ boma nɛgɛ bɔ bɔ. N'alu nana ka na n bari kɔrɔ malɔ Laginɛ dugukolo kan. Alu nana hinɛ yeli la ka na badenya la ka na kaninteya la. An bɛ jigile barika la an bɛ bonyale barika la le. Jigi mɔgɔ ma se a lanaya mɔgɔ le dɔgɔyale. Cɛya yɛrɛ ma fɔ musoya yɛrɛ ma fɔ barikantanya le kɔni kɛra kojugu de. Koyita Makalu Siramanba mɔden ne ma sɔsɔ jɔ. Alu bɔra i bararɔ ka na i bararɔ alu nani badenya le ma tunya ko ko nin tɛ badenya bɔ. Alu bɔra i bararɔ ka na i bararɔ alu nani sinji le ma tunya ko ko nin tɛ balimaya bɔ. Balimaya ni balimaya ni Ala yɛrɛ sɔnna balimaya rɔ. Naamu kirina kɔnɔ naamu kiya dugu kiya mana numu tukara ni sugu lamini. Ni suya kɛra sanfɛ ni suya yɛlɛ i bɛnbakɛ le fana bolo taramasa kuru la. Taramasa kɔnkɔn mareni a nana dusuden kɛ 12 sigilen tɛrɛ tan kuru la. Naamu jelikɛ naamu. Awuzu bilayi filan diyalen ya. Naamu. N fa bonya kuma dɔ lɛba siriki le sigilen de. Naamu. N kɔrɔkɛ Musa Kuyate le sigilen nin. Naamu. N kɔrɔkɛ Jeli Kirifa Kuyate le sigilen nin. Naamu. Mɔgɔlu ni su. Naamu. Filan n bɛ kuma daminɛ Ala ma. Naamu. Nka n bɛna kuma dɔ fɔ a bɛɛ bɛna mɔgɔlu ma mɛ tɔɲa le. Naamu. Ala tɔgɔma ne muso di. Naamu. Filan. Naamu. Ala tɔgɔma ne muso di. Naamu. I ma ye. Naamu. Alikaba le danne Ala bolo. Naamu. K'a fɔ ko mani mɔgɔlu kaba silamɛlu kɔ hiji alikaba. Naamu. I bɛ se alikaba. Naamu. I kɛra silamɛ di. Naamu. I kɛra kafiri di. Naamu. N'i kɔni kɛ gbɛnni kan n'ale Ala ma a bɛ alijinɛ d'i ma. Naamu. Alikaba dugu ma n'a fɔ k'a ye ne ma ko ma k'a den kelen ni mara k'a ba wele la a fila de ko ma. Naamu. Naamu naamu. Filan. Naamu. N bɛ n balo fo. Naamu. A fɔ ne manden cɛ tɛ kosi dɔn muso tɛ kosi dɔn ko man di. Naamu. Nka cɛ kelen tɛ se ko la ni muso tɛ. Naamu. Muso fana tɛ se ko la ni cɛ tɛ. Naamu. Furumuso mɔgɔ 18 ni sɛ manden gouvernement na u y'u ta ka ma tigɛ. Naamu. Furumuso ye ni su. Naamu. Soriyo cɛ kana bila jeliya la. Naamu. Ee a y'a kɛ yɔrɔ dɛ. Fula kinkiri fula kakara. Naamu. Jɔba sansan. Naamu. Bure ɲagara sansan. Naamu. Pati maladɔ. Naamu. Pati pati maladɔ. Naamu. Leke farafi. Naamu. Leke farabɛ. Naamu. Sigidiya ko. Naamu. Kɔnɔntɔ. Naamu. Jalo jeri. Naamu. Fula ye bɔnna naani sigi yɔrɔ naani bɔ yɔrɔ naani. Naamu. Cɛya ma fɔ muso ma fɔ barikatɛ ale kɔni kɛra kojugu dama bannen. Kɔrɔ n'a fɔra filalu tɛ la ko Sidibe Sidibe ɲɛna ale de fila kunda. Naamu. Tɔɲɔ don filan. Naamu. N'i ye deni fɔlɔ de bɔ di. Naamu. Ni mɔgɔ ma bɔ i tɛ nɛni. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ kɛ di. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ masaya. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ setigiya. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ kɛ jeli di. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ kɛ ɲɛla di. Naamu. N'i ma bɔ i tɛ kɛ nafolotigi di. Naamu. Nka baara fila ni yɔrɔ o mɔgɔ ko dɔ tɔgɔ tɛ bɔ la kɔ. Naamu. Fila i bɛna kɛ son di i ka san tan kɛ sonyali la i bɛna tubi lon mɛ ka bɔ sonyali la ni dɔ ta taara lon mɛ e bɛna a bɛ fɔ ko fa karisa kɛra son di. Fila i bɛna kɛ fana di wuyafolaba e bɛna ko ye mɛ sɔrɔ n'i la i b'a fɔ i bɛna ko ye mɛ ma sɔrɔ i la i b'a fɔ ni jama la dɛnna lon mɛ kan ka bɛn kan ma mɛ kana fɔ e bɛna a bɛ fɔ jama ma kan ka makun fa karisa ka bɔ yan. Bati malado bati bati malado lɛjɛ fana fi lɛjɛ fana gbɛ ɲamakala tan ani bolo sansan bati si yɔrɔ jugu bati yɛrɛ yɔrɔ jugu fulamuso den sanbu ɲɛɲɛ bukuru da i da bakara da i da e maa ye ba a fɔlen de ko fula si naani jalo jakite siribe sangare ko jatara si naani digi jankuma kanba gɛrɛmɛ u ye ne sigilen gɔrɔ ani sumaraya la mɔgɔ dɔ kɛ jeli kɛrɛfɛ a y'o kalama mɔgɔlu man kan. Morisanda Morisanda fila y'a tɛ yɛrɛ kurun fila jamu ye jamu 30 jamu 70 ale di o bɛɛ ye fula mun ale di ni bɔra fila kunda i ma mɛn wa ko marakalu marakalu sɛgɛrɛ dunya la marakalu tɔɔrɔla dunya la kɔnɔ dunya ye marakalu ta de marakale farafinna don daminɛ ni daba ale fɛ Wagadugu a fɔlen yen ma ko empire du Ghana Jelimisa Kuyate ye wo seere di n'a bɔra ko maraka mɔgɔ joli sɔrɔla Mande kɛlɛ dɔ soma wele Turamagan na soma wele Ɲanamasa Fakoli la soma wele Kamajan Kamara la so welela mɔgɔ jɔna wele kɛra Koyita 6 minutes ka 5 minutes 5 minutes sokɛ bɛ kiki Siramakan Koyita bɛ kiki Malikɛ bɛ kiki Siramakan Koyita bɛ kiki Sɛmaba Koyita la de ma sɔsɔ jɔ ee ɲana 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 mɔgɔlu man kan namu jelikɛ namu. Fila n kɔrɔkɛ nɔ dugu dɔ la fɔ ko Wagadugu c'est le premier et le plus grand rassemblement du peuple du Mali. Nka fɛn dɔ la ne kɛ yen de. Aussi les nobles sont incapables d'assumer leurs responsabilités. Ils diront que les griots sont partout et nulle part. Nous sommes à côté de ceux donc qui ont une identité remarquable. Ni l'ambetela jeli musata wule. Jɛyibɛrɛ ko ma dɔ fɔ i kɔ tuguni. Lambe ye lolu di. Dolu ta ye kelen. Dolu ta ye fila di. Dolu ta ye saba. Dolu ta ye naani. Dolu ta ye lolu. Mɔgɔ dolu yɛrɛ dun yɔrɔ woloma fɛn sɔrɔ lambe nin nɔ. A fɔlen woloma di. Lambe tɛ mɔgɔ min na o tɔgɔ de ye Morisanda. Fila. N kɔrɔkɛ bɛna so kuma dɔ a diyalen ɲa. Maninka i ka an jeli i ka jeliya kan nɔ ko lambe tɛ mɔgɔ min na k'i banna furu lambe tigiya ni ɲɛmɔgɔdenya tɛ kelen ye. I tun ye nin kɛ. Kukuba ni bantanba yanni ni kalali jɔ. Kayiri ma jɔ so jate banga ni suba. Naminjɔ ni naminjɔkala. Juru juru kɛ kun ni kɛ kundanda. Fɛn ni kuranba. Jɛnba tutu ni naganaga. Kɔmurulenbila. A don ko t'a la f'a bɔ ko. Ka fara kɛ saba la. Ka fara Musa la. Ka fara kɛ saba la. Ka fara Masamuga la. Ka fara kɛ saba la. Ka fara Baturumuri la. Jeli bɛra 100 bɔ. I bɛra jeli bɛɛ la dɔn k'a ka kɛ balontan ni maramusa tɛ kɛ Abedi Pele de ale de bi donna to la a tɛ don n'ale la. Fila. Bagayogo kabiri ne sigilen. Kuruma bonda lolu kuruma so lolu. A bonda na bɔ ne Bagayogo de. Solo bula Fakoli. Baya bula Fakoli. Benibagada bula Fakoli. Koso kuruma den. Mande kuli kabile. Koso kuruma den. Mande ɲɛna surudanda. Suya tigi. Ko ɲɔgɔn t'a la. Subiya tigi. Ko ɲɔgɔn t'a la. Sutanba tigi. Ko ɲɔgɔn t'a la. Sumurafa tigi. Ko ɲɔgɔn t'a la. Suɲado tigi. Ko ɲɔgɔn t'a la. Tubabu in de kan fɔlɔ tubabukan nɔ ko la qualité d'un homme se prouve par la grâce de sa mère. Et une mère insoumise ne fera jamais d'enfant de renom. Et la soumission doit être accompagnée d'abnégation. Morisanda, Morisanda. I m'a fɔ wa ko Bagayogo. Keleya Bagayogo le numu tɛ dɛ. Ninari. Sungudu manu sungudu bo kamari manu kamari bo boyere ma ne boyere bo. Afarale na bila dawda la. Mogo mogo. Ni nege bara. Abe bimba kele nabila dawda di. Nte woli yi do bora ba yo ludo. Rafi mogo tani flam folo menga alqur'ana karaya. Ka fereya ka namu mini k'i tɔgɔma alu se ma farafinna ya ka wɔ maka ka i wɔtɔ kɔ hijili kɛ maka ko farafin ka siyaya maka i bɛnbakɛ sɔrɔlen wolo a fara wuli ma ko korobagayɔgɔ a sigilen tɛ dɛ korowari i jamana de kan. Waliji filanan kɛra an mɔgɔ jɔni ye. Kankan seguba tɛ dɛ kankan waliji de tɛ dɛ. Sabanan kɛra mɔgɔ jɔni ni wara jagatuba a bɛ f'u ye ko karanba jaabi a ye alikurana kɛra ka namu mini ni nara fulalu tɛra rɔ fula kasiya kɔnɔ ni ko fula kamalen tama ko tukulɔ o ye dingira ye fula le de bolo bɛnba kɛlɛ Sewumaru di Sewumaru le bangina Elaji Umaru tale la a sɔrɔ a o jama dɔ ka o maka Aliou Diallo ka foli b'i ye ka barika le b'i ye ni wara Masina a bɛ f'i ye ko Diallo ni wara Ɲɔrɔ a bɛ f'i ye ko Diallo ni nana Wasola a bɛ f'i ye ko Diallo ni wara Futa a bɛ f'i ye ko Diallo bari bari da ale ni biri ba nɛnɛ ko dɔ le ye fula kamalen ni numu kamalen tɛ o ma daminɛ bi la Bagayogo fama barika le bɛ adamalu tara la mɔgɔ bɛ tɛ barika mɔgɔ di barika ye kabila saba duwawu ye kabila saba danka ye bɔrɔ wolonwula le de danka ye kabila wolonwula le de i b'a tugu danka den kɔ i mako tɛ ɲala ɲɛjugu ɲɛɲuman namu jelikɛ namu. Magafina tonya rɔ tubabu ile ka consommer il faut un chef et au chef des hommes i ma nin ka bɛɛ kana kɛ yɛrɛwolo di kuntigi ma ca. E bɛ barika bila Seydou Konare ye. Hɔrɔnkɛ balolen ye. Barika adamalu tɛ kelen di danni cɛ ko dɔn ala bolo adamasi nin ye diɲɛ dɔn dɔw lolo fɛn naani de dɔn. Fila ni adamaden mɛ lolo tɛ ji dɔn i b'a ye wo lolo bɔgɔ dɔn ni mɛ lolo tɛ bɔgɔ dɔn i b'a ye wo lolo fɔɲɔ dɔn ni mɛ lolo tɛ fɔɲɔ dɔn i b'a ye wo lolo ta dɔn wele tigɛ mansa tɛ ka yɛlɛ mɔgɔ la i bɛ kɛ ɲɛsin ka nin basi min bɔ dabali b'i faga ni su n b'i jate min fɔ i ban ba ma. E m'a ye a fɔ k'an ye tubabu bolo qu'il y a des hommes parmi les hommes ni plus dignes ni plus valeureux que les autres hommes de leur époque auxquels se rattache le destin de tout un peuple. Vous êtes l'un de ces hommes. Konare Konare ah Konare Konare cɛ Konare ye mansa sini kɔnɔ dogono kamalen ni wara Mali la fɔtɔ siya dɔ ma ko Tangara Konatɛ bonale a bandiya n t'a fɔ woyi fa b'a siyara woyi ma kɔnɔ fa b'a siyara tofin fa b'a siyara tofɛn fa b'a siyara ka fara Musa fini Musa gbɛ la o bonda ye bonda sabali Kunadugu marenfa Jɛmɛrɛ marenfa Kalankala marenfa wolo kaburu ye jamana jɔnɔ wele Kunadugu marenare Dogono fama nalu nara kanu nale kana n baden kɔrɔ manɔ a diyalen ɲɛ Ala yɛrɛ sɔnna a baden ɲale ma n tɛ duɲa ma da n baden ɲa ma duɲa na kani tɛ ale ma Ala bolo kelasi mɔgɔ 100,000 wa tɛ duɲa dɔgɔya ale mursal n'olu tɛ duɲa dɔgɔya kɔnɔ duɲa na Mahamadu ibnu Abdulahi kanu ne ma kuma kani mɔ kuma diya ɲɛbɔ Konare jelikɛ fa ale kuma kan Faamaya man di fantanya man di bolokolonya man di woritigiya man di mun de ka di wolo ye yɛrɛwoloya de lambe tɛ mɔgɔ fɛ i t'i diya lambe tɛ mɔgɔ min fɛ i t'i diya lambetigi mamari mugutigi mamari kisatigi mamari ala ye mɔgɔ la ma mɔgɔ bɛɛ lakana ka dɔlu kɛ faama de ka dɔlu kɛ fantan de ka dɔlu kɛ somakɛba de ka dɔlu kɛ morikɛba de kɔnɔ a ye nu kɛ jeli le di an tɛ jeliya o kɛla mɔgɔ dɔ kolon ye an tɛ kɛla fugari ye an b'a kɛ kikɛla de ye n tɛ dunya ye mɔgɔ wɔɔrɔ le di morisa n'a kuma wo jaabi dunya ye mɔgɔ wɔɔrɔ le ye a ɲɛfɔ. Magafina n kɔrɔkɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ wɔɔrɔ ɲɛmɔgɔden ni jɛnɛwolo jɔn ni hɔrɔn silamɛ ni kafiri mais tubabu in de kan ko plus clair la lumière plus sombre l'obscurité qu'il est impossible d'apprécier correctement la lumière sans connaître les ténèbres Konaré. Mɔgɔ mɔgɔ ni wololen diɲɛ dɔn i bɛna kɛ den kɛnɛ di san saba de bɛ n'i fa tɛ. Fila san saba mɛ mɔgɔ n'i fa tɛ i bɛna wolo don min k'i bila diɲɛ dɔn e wolo n'i ba bolo k'i bila diɲɛ dɔn i ma fini di kɔnɔ fɔlɔ i ma kɛ kɛ di fɔlɔ a bɛ f'i ma k'an ka bila kɛnɛ dɔn wolo i fɛ wolola de ko bilakoro. Fila i bɛna bila kɛnɛ dɔn don mɛ a bɛ f'i ma k'i bɛna kanbelenya san kelen bɛna bɔ a la. Magafina ni mɔgɔ bilala kɛnɛ dɔn i si bɛna se muso ko ma lon bɛɛ bolonda ni kabila bɛ i la dɛ k'a ka muso ɲini ka se fakarisa ma k'a bɛna se furu ma muso bɛna d'i ma lon bɛɛ na i fa t'i wolola kutu ko kɛ a b'i wolo ko ɲɔgɔn. Magafina san sabanan bɛ mɔgɔ n'i fa tɛ e bɛna ba muso furu la k'a ladon i kun i bɛna den sɔrɔ i ni fa bɛna don tɔn kelen na e bɛna kɛ filan ni ko ne ye san saba de bɛ n'i fa tɛ mɛ n bɛ duwawu fila kɛ kunna de kanbelen ɲɛ ala ma kisi la saya saba kan. Seku Umaru Tembeli dɔgɔnɔkɛ. Konaré ma se ka ale man kɛnɛ. I m'a ye. Seku Umaru Tembeli tɔgɔnɔ faama ale nɔ di. Cɛ mɔgɔ lu man kan. Adamaden kunkolo kelen ja mɔgɔlu tɛ kelen ye adamaden ɲakisɛ fila ja mɔgɔlu man kan. Adama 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 n'i lamɛn ko adama n'i lamɛn ko mɔgɔ. Ale de ye jigiya bulon ka ɲɛmɔgɔba ye an ka président de y'ale ye. An ka ko bɛɛ kunna la. Nin ye dugukolo de ye. Jigiya bulon président ne mɛ dɛ. Julu min fɔ k'a ɲɛ fɔtɔ minɛ ma ko ɲagari gasa. A tɛ den dɔ kolon wele la. A tɛ fugari wele la. A bɛ lamɛntigi le wele. Ala le sarala n'an ka manden de jinɛtigi ye mɔgɔ kɛlɛla ye yɛlɛli fɛ. Jalaba na tun bɛ den. Seku Umaru. Ka sɔrɔ mɔgɔlu ɲɛna ka tɛmɛ mɔgɔlu bɛɛ la. Cɛ mɔgɔ tɛ tɛmɛ n'a mɔgɔ la k'i ye mansa di. Mɔgɔ tɛ tɛmɛ n'a mɔgɔ la k'i ye wolitigi di. Mɔgɔ tɛ tɛmɛ n'a mɔgɔ la k'i ye sadama di. Ni damɛ ko mɔgɔ mɔgɔ min bɛ adamaya mako ɲa e kɛlen ko mɔgɔ le de jigiya bolo mɔgɔ lu lani la lanaya ye fila le di lanaya ye kelen pe de musoya ye fila de k'a fɔ ko karisa man ɲi o ye fila de ko karisa ka ɲi o ye kelen de di jama de bɛ nin ma Seku Umaru Tembeli. K'i kɛ jigiya bolo ɲɛmɔgɔ le ko ne fana ni i baara la ale kan ni mɔgɔ ma tele n'i ma kɛ toɲatigi i tɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ di i ni mɔgɔ dolu sɔrɔnɛ filan kelen ka wuli kelen di ka bonya kelen di ka furu kelen di ka ko bɛɛ kɛ kelen di hali sini olu ma kɛ sotigi kɛ mɔgɔ di olu tɛ kɛ bilakoro kuntigi di kɔnɔ k'i lasigi mɔgɔ dɔw tɛ la dɔn k'i kɛ ko kuntigi di o fana l'i ba la girinna kɔnɔ. Seku Umaru Tembeli le mɛndi jigiya bolo président ne mɛndi bɛɛ tɛ kɛla ɲɛmɔgɔ di k'u ye mɔgɔ bɛɛ kun bɛɛ tɛ kuntigi di da ye mɔgɔ bɛɛ ma bɛɛ tɛ datigi di Talibé mugul la jamu masia songuma ni banguma zagmu tibiri ini sogoma ini tele inura namu jilike namu magafina afon ko kanya kuni ka basa muso ka na ka ke fadi wala abramu ku kani damna umaru ni su ema mugulu tegele ni soma la foni den na fata wajibi le di bulu an tegelo le do ma ali kambi saba ni kamuru la le fola be ba ka ma ne nya wulo ma ne ma se bi do fulo ba na me tigi den bla si akademi la me tigi che o yetu nyadi namu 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 sila ka fo ma ko mini fo don nan kan suma fo ko mini kasi abara ma tulu sila bala furan konko furan tan konko nyuma konko mba tele bado kili nyugo fuku nyuga kaka bugu be sembe kenda bonyane wodi bonyane mamania tusuba tekomba kotonu bamba kotoba bamba dogosura bamba farafinda bamba faragbena bamba timbaju bamba timbanja bamba tokunu misaka kulumina dajila dajimina kulula zalenga mania wulanga fitigi name kumbra balu kumba kumba maga kiyadugu kiyamanda numutukura tukulamini tukutukutiaja mana satigi mana bagane kirima satogobele dama satrobe baga fula bakome masakira masaira tunisibo kanyo simbo dawali simbo tubabu ina ko c'est bien qui contrôle la souveraineté et le pouvoir à qui il veut quand il veut où il veut comment il veut kuntigiya la tigele ko bala Sura wule ke sarakali de bizaro de mari gamale ala tala balina Gawusu balo mo ya kuma Sala mɔgɔ ni man kan adamadenw tɛ kelen ni mɔgɔ saba de ye diɲɛ dɔn min ka di ala ye an ye tile min nɔ bi tɔgɔ la seli de bila nin diɲɛ laban na ala k'a ko diɲɛ bila ka ban na musolu bɛɛ ɲɛbɔ kɛya fɛ wale musolu lɔ la pantalon don na n'o banna don na mɔgɔ k'i sɔn ale t'i la su fɛ mɔgɔ k'i seli ale t'i la seli fɛ nka a ma ko bɛɛ wuli de la n'o tɛ alasulu kɔmɔgɔ si tɛ don na jahanama kɔnɔ fɛn na. Cɛ o ye tuɲɔlen ye kina kɔnɔ o ye tuɲɔlen ye kɔnɔ ala ye mɔgɔ lɔra ka ɲɛ ala le ko ɲuman lɔ sani a ye duɲa dan a ye san wolonwula le kɛ fɔlɔ fɔlɔ a y'a fɔ la ko ne ala k'i miiri san danda wole kɔfɛ ko n'a tun bɛ to ma kolo le ka sankolo dali kɛ yalaba mɔgɔ minnu natɔ wulila fɔ k'ale ala y'i lɔ duguma kolo le ka sankolo bili kɛ a ye san kɛ kalo 12 di ka kalo 11 damini jamariya adamaden ye ka sunkaro kɛ adamaden dugukolo ka ala ko ɲuman ka ala le tanu ka ala le mansa namo jelikɛ. Tɔɲɔ dɔ san 12 la kuntigi le sunkaro le sunkaro la kuntigi le layilatulu kadiri ni sina dugu bɛna bonya dan n'a la kɔgɔji bɛna bonya dan n'a la e m'a ye mɔgɔ ba furulen jɔn bɛ ɲɛna e la jɔn t'o de. Sina i fa bɛna se olu mɛn ka bɔ lu kɔnɔ i b'i da bila o la jɔnya dɔ i ba tɔ nin siya dɔ fɛ a b'o f'i ɲɛna ni muso dɔn k'a lɔ k'i ni kɛmɛ ni lu ka da f'i den ɲɛ k'a k'a ba damadɔ balo ma n'o tɛ dɔ t'a fɔ ko nin b'a lɔ a fɛɛrɛ kɛ fila ye. Sina e m'a ye mɔgɔ lu tɛ kelen di a ye muso tɔgɔ fɔ n ɲa kana k'a fi de lɔ. Mariam Magalu Mariam Koita a fa y'a Koita ma soso jɔ sokɛ bɛ kiki sira makan tɛ kiki folikɛ bɛ kiki sira makan tɛ kiki manden ɲa kɔnɔkɛ jeli kiri fa ma wele fa sa sotigi y'a filɛ jagoyali ma ko sotigi mɛ a ma sɔrɔ ne mɛn fɛ o kana Koita in de di manden ɲa a ye muru de di n'o tɛ kuruba la kɛ o la Koita kelen de la nɔ na ko fɔ a tɔgɔ de ko Ferelenjan Koita a denkɛ de tɔgɔ de la ko Munumisɛnnin Fi Koita wara min taara minɛ ale kɛra ɲagaso la ale de k'a dan da. Ama ye toya tɛ ko bɛɛ dɔn i kana tigɛ ko si fana dɔn diɲɛ dɔn ala bɛna min kɛ bɛn o ma a bɛ Fakirisa sɔn ka Fakirisa kɛ masa di a kɛ ɲɛ masa di bɛn o ma n'o tɛ ala fɛn si di la mɔgɔ min i ta tɛ i sin ka t'o la a minɛ so dɔ de la k'a d'i ma i b'i waso ni saya ma ba jakolo ka ban. Mɔgɔ Mɔgɔlu tɛ kelen di. Naamu. N'o t'a fɔ ko deli de kɛra Ala bolo. Naamu. Ala b'an ko muso danna kan k'a ma muso sugu lɔn. Naamu. Ko muso ni. Naamu. Ko mɛ mɛ miiri tɛ ni jɛɲɛ furu dɔn. Naamu. N'o tɛ muso bɛɛ sigila nka muso bɛɛ tɛ mulu na. Naamu. Mulu b'a su banna maki la. Naamu. A wuli le minɛ la mɔgɔlu la a kana segin a bulu la. Naamu. Mɔgɔw muɲuna furu de la. Naamu. Tuyan tɛ bɛɛ t'a dɔn. Naamu. Koyita. Naamu. E m'a ye. Naamu. N bɛ hakili bila muso dɔ kɔ yan n bɛ na diɲɛ di murisanda ma. Naamu. N bɛ alifa kɔnɛ muso wele a ka jɛnɛ ka ban a biri k'a kɔnɔ kiri n don na la nɔ na la abara. Naamu. Olu tɛ kelen ye. Naamu. Muso muso ya. Naamu. Ba la biri ba muso la a b'i kɔ pase k'i ɲɛ pase i bɛna natɔ la i b'i ka i ka wɔtɔ la. Naamu. Morisanda Morisanda bado ni sele jabado ni sele toma silali mene woto Bamako. Sarangana ali fulile. Naamu. Mɔgɔ ma fɔli jigi le ka fɔli. Ka wuli Bamakɔ kalo natɔ an baden kɔdɔ le malo la o ye koba de ye. Naamu. O ye jeliw hɛnɛ o ye finalu hɛnɛ ka sigirin kalu yɛrɛ hɛnɛ. Naamu. Leba jelikɛ wale mini leba jelikɛ wale mini. Naamu. Leba jelikɛ wale mini leba jelikɛ le wale mini. Naamu. Tunya fɔ Sidiki. Naamu. Kukuba ni mandamba ɲaɲani ni kamasiga. Naamu. Falima musola de cɛlima bɔnsɔn. Naamu. Jeliya nana Kuyate la jeliya watɔ Kuyate la. Kamisɔgɔ kamisɔgɔ. Bonda fila bɛɛ kafakɛ ani wali. Naamu. Jelikɛ mɔgɔ. Naamu. Jelikɛ mɔgɔ nalen. Naamu. Baro Kulubali la jelikɛ limɛndi Leba Sidiki Kuyate. Naamu. Kɔɲɛ jatigi n'u bilasi a jeliya kuma la. Naamu. Jɔn ye jeli lɔ jatigi n'u bilasi a la jeliya kuma la o de ye jeli Misa Kuyate de. Naamu. Ni baro sera yɔrɔ o yɔrɔ. Naamu. An bɛ baro masigi yen ma. Naamu. Mɔgɔlu bɔ yɔrɔ le kasiya. Naamu. Maninkalu ko. Naamu. Ko ɲa tɛ to ɲarɔ ko ni kan di to kan dɔ. Ni Ala ye festival donso jira an bɛ kɛnɛ la. Naamu. N'a m'an sɔrɔ duɲa fansi a bɛ kɛ n gɛrɛ le ɲɛna nɔ. Naamu. Alu barika. Naamu. Mɛ i ye lamɛn le di. Naamu. Ɲaga sabali manden. Naamu. Ko ka maɲaga tulu kɛ maɲaga baara dɔ. Naamu. Ka maɲaga tulu ta maɲaga baara kɔnɔ. Naamu. Ɲaga sabanan ye kaɲaɲɔgɔnya de. Naamu. Mali ni Laginɛ ye fɛn kelen de ye. Naamu. N tɛ n'a y'alu de Ayida fɔ. Naamu. Ko Musa. Naamu. Anu bɛ to Bamakɔ. Naamu. Ye n'a y'i la kɔnsɛri kɛ. Naamu. N'i bɔra Laginɛ i b'an sɔrɔ Bamakɔ. Naamu. O tɛ adamaya tiɲɛ o tɛ jigi tiɲɛ. Kɔnɔ ka wuli ka esansi kɛ mobili ye. Naamu. Ka laissez-passer ta. Naamu. Ka na jelikɛ kɔ. Naamu. Jelikɛ kolen duman bɛ yen jelikɛ seniman duman bɛ yen bɛɛ tɛ se jeli la sigi la bɛɛ tɛ jeli la mara la. O de y'a to a cɛ kɔnɔdɔ le yɛlɛ mankan Sunjata la. Naamu. Sani nafolo tɛ wodi nafolo tɛ bigɛ nafolo tɛ sɛnɛkɛ nafolo tɛ. Naamu. Cɛ kɔnɔdɔ le kɛra manden muri kanga lolu manden ɲara nani. Naamu. O cɛ kɔnɔdɔ le yɛlɛ manden jatalu la. Naamu. N'an sera yɔrɔ o yɔrɔ. Naamu. An ye baro sigi yen ma an ye sigi yen ma an ye sigi yen ma. Naamu. Aa Morisanda kamisɔgɔ kuma ni kun don an ye sigi yen ma. A diyara an ye. Kuyate. Kuyate. Naamu. O de y'ala sɔrɔ i bonya yɔrɔ. Naamu. A ye la telefɔni la san an ka foli kɛ. Ne tɛrɛ kankan saya kɛ n tɛrɛ ma. N na tora le sɔngɔra. A na tora le min. Ala diya i bɛna saya ko fana fɔ n kɔ. Ah non, a ye tɛmɛ a bɔ An bɛ sara kɛ tiɲɛ fɔ fɔle o de. Mɔgɔ b'a komi nali donna kuma kan. Ninnu ye n jatigi le ye. Jatigiya t'an tɛ an bɛɛ kelen sa. A tigi y'a faamuya. Donc hadamadenya le. Nin tɛ villa ko rɔ an tɛ étage ko rɔ i ɲana ɲama nin ta an ye nin ɲale ma hali kunu an bɛɛ le sitɔ tɛrɛ yan mɛ komi tele kelen mori ni sida i ma wa fana kɛ to i kɛrɛfɛ ye o y'a di n'o tɛ hali sisan y'a fɛ a si na yan hali ni nin cɛncɛn nin an bɛɛ y'a tolonkɛ kɛla kɔrɔlen k'an la cɛncɛn nin an ka yɔrɔ bɛɛ o de n'o tɛ an bɛra farafinna fan caman minɛ muso ko t'a la kɛ ko t'a la fantan ko t'an t'a rɔ faama ko t'a rɔ n'i bɛ ko ni min na dɔrɔn i sɛbɛ don o ma i ye jeli le i sɛbɛ don i ya jeli n'i ye moriya la i sɛbɛ don i ya moriya ma an tɛ mɔgɔ min fɛ o bluffeur ni son de n'o tɛ i bɛ kɛlɛ kɛ an na tɔn la kɛlɛ an bɛ tila k'i lasigi k'i ta f'i ye hali n'i kɛ tɛ ou bien n'i muso tɛ a bɛ ban ala sogo sogo parce que ni kɛlɛ fana ma kɛ kɛlɛkɛla kɔnɔ ko tɛ donc o de kala tigɛ a ye nin y'an ka jigiya bulon président yɛrɛ de ye secrétaire général o de Seydou Konare a tɛ ko nin fana kan ten donso ko kelen tɛ soma ko kelen tɛ mori ko kelen tɛ ale tilalen kalan de la ka diplôme sɔrɔ ka tila ka san 4 kɛ kalan wɛrɛ la k'a fɛ ka farafinna kokɔrɔ ɲini ka i labɔ mɛ a tɛ sɔrɔ fo artiste ani donsoya ani lɔnni fɛn minnu tunu ni farafinna kɔnɔ ale b'a n'a kalan kɛ de pour que k'o ɲini k'o labɔ k'o layɛlɛ mɛ ka taa k'a feere tɔw ma o tɛ dɛ pour que an lanbe kɛ to a kɔnɔ i n'a fɔ a ye maninkaya defan na ɲa ma ka maninkaya kɛlɛ kɛ cogo min k'an bɛɛ k'an ma don an lanbe la nin fana n'a ɲini dɔgɔnɔya kɔnɔ ten de ale ta farafin bɛɛ de an lanbe mun de est ce que i y'a faamu donc ko le ala sogo bonya jigiya bulon ko ten a ye nale ka na ɲa la a ye kari a ye mana musa kɔ dɛ n'a ye nara sɔrɔ bi ko ne kelen lalen bon na yan sabu bi ma i se yen donc mana i sigitɔ ye o kun mɔgɔ ko de don magi yirilo dɔ tigɛ ka di mɔgɔ lu ma dɔ tigɛ man di dɛ ala sogo i sago ka bɔ Mali la ka don Bamakɔ yan sariya la dugu bɛɛ la sariya la du bɛɛ la hali kunun sɔrɔ juru la ale tun tɛ sigiri yan o tɛ faama de mɛ mɔgɔ la a tigɛra i tɛ mɔgɔ de sariya b'i minɛ mɛ n'i ye mɔgɔ de i bɛ tɛmɛ ala sogo i sago mɔgɔ dun fana tɛ tɛmɛla ten ko a wara ko i ka taa mɔgɔ de kɔ n wara wara fɛ i bolo sogo b'a daminɛ a tɔgɔ le n'o tɔgɔ fana dir'i ma n'i m'a dɔn minɛ ko ɲa n'a de sɔrɔ i la sonsanni fagala bɔ a k'i kan ala sogo i sago sɛfa 3000 ko k'a minɛ k'a di jeli ninnu ma k'a ko don woro rɔ k'a la kalifa ka m'ale o n kɔrɔkɛ Sidiki Banba ma ala sogo i bonya rɔ gɛlɛya le nin sanu tɛ wari tɛ cɛ numu de bolokoli kɛla wari la mɛ jeli wala furu dɔ bɛ na ko ala o ko ɲuman lɔn o si ma a y'a daga lɔ la o de la n'i y'a ye ko mori ye jeli kɔnturu dɔn mɛ n'i y'a ye a tɛ bɛn na parce que mori ya laɲini ye ko fila le de karisa ɲalen ne ma n'a fa sara olu mɛ an bɔ wajuli kɛ ye e n'a ɲɛɲini saya le kan ou bien n'a ba sara olu mɛ an bɔ wajuli kɛ ye i la hɛrɛ dan denkuli de est ce que i y'a faamu n'o tɛ n'a ma se saya ma i n'o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa ɔ jeli n'o ko ko ɲaga bɛrɛ k'a bɛrɛ olu mɛ k'an bɔ a la wasa farima i kɛ ma ani farima i bɛrɛ bila ɲɔgɔn na an b'a yɛrɛ woloya fɔ o de kɔni bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que e i ba n'i y'a ye mɔgɔ k'i bangebaga sara sɔrɔ la i y'o kun lɔn i bangebaga le ye i ta la ko dɔgɔsan fana taa ni nin bɔra yɔrɔ se ka bolo kɛ sin o la o fana ka se ka ma dɛmɛ o ŋɔni kɛ o la e dun y'a fɔ la ko nan ba la don ko ɲɛ ni saya tɛ saya kɔni bɛrɛ na dɔrɔn a banni donc i biri ba ka ɲɛ ma i tɛ sa yɔrɔ ŋɔni kɛ yɔrɔ 3000 k'a ye k'o minɛ ko ka siya da i ma k'a ye kalifa i la k'a ye fana k'i kalifa i la a n'a jeli tɔn yan a ka ca Segu Tembeli a ka mun ye yan jeli denmisɛnnin fana dama kɛlen fɛn dɔ de jigi b'a ye o y'i kunna jeli tɔnba jeli tɔnba la jeunesse est ce que i y'a faamuya jeunesse fana bɛ yan mais ne la kalanden ninnu denmisɛnnin ninnu o fana kɛlen ka gurubu gurubu de former mais ne bɛrɛ na bɛɛ na la kosɛbɛ bɛɛ na la k'a bɛn min ma k'an kɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc hali sisan ne ye warankɔ i bɛ taa n kɔ ka na n kɔ an bɛɛ kelen baro le ɲama si baro le ɲama ninnu yɛrɛ bɔlen ne fɛ Bamakɔ yan ma mɛ Bayisu y'a fɛn kɛ kosɛbɛ ala sogo i sago donc an kɔni fana bolo min kan yan wele nin n bɛrɛ min fana dulen ye ni min dɛsɛr'i la an bɛ laburu e bɛ bɔ a rɔ donc an bɛ tɛmɛ an na ko ye ni Fagali bɛ mɔgɔ ban ou bien tiɲɛli bɛ mɔgɔ ban c'est Mali rebelle ko bannen mais lon la ye fɛrɛ na dugu rɔ donc o ɲa majɛliya fana ten i t'a di ma i t'a bɔ ma n'i t'a ka kɛ ɲa ma kɔni an bɛ diɲɛ i ma yɔrɔ ninnu kɔni y'a bolo kan fɔlɔ ka i fana kalifa i la ka i k'i janto a yɔrɔ nin ye Marisana Kamisɔgɔ de ye nin ye Maki de Maki Kuyate nin ye kalifa de Ala sogo i sago an na journaliste min fana yan ni n kɛra ka weleli ni fɛn ninnu kɛ n k'o b'a bila fɛn fɛn Mamadu mɔgɔ b'a wele de ka s'i ma ani Fode Buguru ani Oscar ninnu olu bɛɛ bolo kelen de kan yan n de y'ale quoi ka sogo bonya i la wala bari ɲa bɛ to ɲarɔ kan tɛ to kan bɛ to kan dɔ ɲa tɛ to ɲarɔ et pourtant diɲɛ fana ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen tɛ yen Ala k'an n'a tɛ janya an bɛ bɔ yan bi fɛn min yan nɔ n dɔ daminɛ an na siya saya le bɛ kɛ mɛ siya bɛrɛ lɔ o mɔgɔntanya de bɛɛ dun tɛna tɛ kɛ sa ɲɔgɔn fɛ Ala sɔrɔ i bonya n kɔrɔkɛ Sidiki kan dɔ ka sa i ma a ka to b'a kan. Sala Magadumuso.